be kilisi mina ne ya fo woro me wolofla ne ya fo men ne ka kilisi kemena ma fo ne dandu la de men ne be min baraka tema be ka be o so gudu tigi dien dungudu ne be se ka min bara me se ka kalo kele walma kalo fla kalo saba ke dien dungudu ma sera ma o ma sema o nyere ba ke so gudu tigi do ay so gudu tigi ta so gudu jamana tigi ayata jikura fama ayata jakma wara ayata mina dima ne atledo abarka alai abarka alakirai abarka ne mamsu ya abarka ne baw abarka ne faw qur'ana yace ne atule daledo qur'ana na katame fen bela jaleka alquran alkarim alaka qur'ana ba afle wallahi ma kilisi be ni tala ayoke ni danga ni tala ayake kilisi do be ne bisi mbak dajitu sisan no abiga magusai ne ta fo yerezo ka wone ta nyini ko ngofo nga kilisi minu mi makonya mai minu mi ma deme ala ka tanga kono nana ayo sebe kroke atledo aba lame ala sona ka kilisi do dinema don do la meseke histoire in ka doni aka fam don do la nek minata dugu do la minata o dugu mina ne mamso ko ne ma ko ne kanata ne ko ne dugun mo wele ka ba ngomi ta ni ndui ne leduta mo fu ita bo ama ne bita ja anye bala abe mo do kamanaga wallahi ko don ba doni ba lien do ba ni adama deje ne mi chinois film dobe hein petini do akilita ngona sa buda ko na abidu buda ya la filmu ina fe we fendo sira tegela nay bakara mu mako bugo to ba mu bo akalama fe ben qur'ana ce nek ba fle filmu yi wallahi bi o hala odo ya fama fe ben alace wallahi billahi nene mom so check meta mama nene mom so salete wallahi ko chama be kama koya na be na ne soro ne zora telefon aba ku ka ne wele ka dama na ya funye ko ni be dore chugo do be ni momso wal wafo ko wal jukundo de wal ndi wal ju ya fala me bamana ya doni kumbala ku don doni kumbala wallahi ku don doni kumbala ne bina ta dugu mina ya docteur ko ni tara ni karamo go bikele ni kwa ko ne ba dugu ta bo ama chujo ngati bo ama ko nga bo ama ngati bo ama akuwa nati bo ama naya manyine de o dongile ay kilisi kononton di foy kononton sigi yoro ni kili me mina min fo o kilisi kilina mina min fo sa surugu dutila awo yela mako tangeni ayela mako tang kilisi kilin fo ko tang ka yela man ya fota bininge surugu duti ayela mako tangeni me ado ay kilisi konondo foni asro telephone do be ni bulu ni peka a restri no wa fa mako V3i telephone datu ga yele kundo wati telephone valeur makundo mi mo ke fo yor la musajara alaka la harason zumai odi V3i sangad ma kuchala wa fa musajara jara ke odi V3i sangad nema ne mo so bi ni kilisi no fo domina ne ya register ni V3i ako kanga kungana ta chugo ne ko meta ko ko na ya ko mina kilisi do fi ko ni tara ibini nge ne ko yisoro e ba keta jaba don ne tara o dugula mige ni wula sira ne bita qur'ana kala misiri kono qur'ana bla ko misiri kono nanga ba mo misiri nunte parla anta no parla de seli bi ban sandro bi beg gen ka bo misiri kono ay bon misiri dabina tugu ay bon misiri gardien ba beg gen ka bo ko misiri wala ko misiri dabina tugu ka tapi da kono ka vanklo do ala ka kelimu do ala ka wifi do misiri okay wallahi billahi ngalina alquran buyana mogoti al chama bamakoya ala don ke me mi yote wi gienga body eki sigi ko a chena nabi na ngazikiru ke wa ko ay parce que obu jo fe fene yoro me ba don mo bagele me atla be zuyi zo me ta ka ta shwe ne ke o de ko sanga don ba dok me ko da kulbal don de la zon tara ka montru ba shwe aka misiri montru ba shwe ya fa mige ko la zara la ko ka fen ka fatia ta ka da ko ka kana ta de ka kana fatia ta ko na ta ka ti
minnu bɛna fatiha ta o dɔw ye zon ye e ye sonyɛni kɛ sugu kɔnɔ sisan ka na seli fana seli misiri kɔnɔ yan e ye mɔgɔw namara sa e bɛ n'i jɔ k'e ka fatiha ta zon kan zon kelen ka fatiha ta zon kan o b'i ye wa a ko a y'a to yen wallahi seli fana ni lazara cɛ fo dɔw b'a fɔ misiri gardien ma k'u ka gɛn k'u nɔ don k'u b'a kɔngilisi la seli fana ni lazara cɛ safo bɛ se tuma min na zon sɛkira ka na ni monturuba ye a waati y'a sɔrɔ monturuba ni sisan monturubaw tɛ kelen monturuba kelen a kun feere 9,000 zon sɛkira ka na n'a ye da ka misiri kɔnɔ ko karisa ne de y'a sunya filɛ nin bilahi mɔgɔ ko a bɛ s'a ma da ko a kana s'a ma ne de ye ala wele a nana n'a ye a bɛ musa ma mun na ma s'a ma wa o cɛ kelen kɛra da ka kalanden dɔ ye ninnu kun ye ala dɔnna ninnu kun ye ala welelaw ye an ka misiriw b'an gɛn ka bɔ de o de kosɔn ne yɛrɛ ye misiri ninnu to yen misali misiriw la dɛ mɛ ne ye misiri ninnu to yen wallahi bilahi ne ye misiri ninnu to yen ne taara o dugu la ne bɛ taa kalan kɛ ja an b'a fɔ an ka fa a kɔrɔ tɛ filaw don quoi mɛ kuma cogoya la a bɛ faamu cogo min na an b'a fɔ ko fila geribu sisan an komi an ye kalan kɛ sizani quoi i y'a faamu sizanikaw b'a fɔ ko fila geribu u b'a fɔ mɔgɔ min ma ko fila geribu mɔgɔ minnu bɛ taa yaala duguw la ko dala geribu ka ɲɔw ɲini ka na i y'a faamu marakaw ka geribu b'a fɔ olu ma ko fila geribu o geribu dɔw de tun bɛ o dugu in na ja geribu denmisɛnnin ninnu bɛ taa kuranɛ suɲɛ misiri kɔnɔ mɛ suɲɛni don suɲɛni tɛ u kun k'a to geribu denmisɛnnin ninnu de bolo o de hɛrɛ ka b'u kan o k'a sogolo ye wallahi billahi tallahi ayatollah de filɛ k'a f'i ye n kɛlen na kuranɛ na misiri in kuranɛw de dalen don ye ka tila k'a sɛbɛn kan ko kuranul masjid o bɛɛ kun ye ko n'a tununa mɛ u tɛ kalan bon ni geribu ninnu n'u b'u den ka taa kuranɛ ninnu ta ka taa n'a u ka yɔrɔ la ne min bɛ kuranɛ kalan don dɔ la sa kuranɛ dɔ ye kuranɛ jɛ kelen y'a jɛ fila y'a jɛ saba y'a jɛ fo ka se 4 ma u nana fɔ ne kɔfɛ parce que cɛ ye ko ne ka wazulu kɛ ne tun bɛ wazulu kɛ alimami de ko ne ka wazulu kɛ ne tun bɛ ka wazulu kɛ mɛ ne nana wazulu kɛ min kɛ ale nana dɔn ko ne ye hayidara ka mɔgɔ ye ale de ye formation américain ye wahabiya yɔrɔ o ye contre ye ale ngui ma a kɛ n den na se k'a fɔ bilen ko a to nka mɛnɛ o mɛn a y'a fɔ dɛ bilahi a tilala k'a fɔ karamɔgɔkɛ mun nana kɛ u nana fɔ ko a k'u ka misiri kuranɛ bɛ ka tunu misiri welela ko k'i sɔrɔ ko karisa ka dunankɛ in don i y'a faamu wa u y'a bila ne ka siɲɛ kelen u yɛrɛ dama min bɛ yen o y'a sɔrɔ gendarme kɛ cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a taalen don retraite la o ko a ko a kana se k'a fɔ ten dɛ ko a b'a wele k'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'a ta ka taa bila fɛ parce que a bɛ se ka kɛ a mago bɛ jɔ a la don o don an b'ale de ye kuranɛ kalan na a bɛ se ka kɛ a mago bɛ jɔ a la a b'a ɲininka u ko ɲininkali t'a la Mamadu u ko ɲininkali t'a la o y'o ta fɔ ɲɛnakɛ fana y'i da bɔ a la fo kana kuma ŋunu kana kuma se ne jatigikɛ ma ne jatigikɛ taara ka a ye kuma mɛn don min na dɔrɔn a taara ne ɲininka ko yala ko misiri kuranɛ dɔ tununnen don ko ne y'a ta wa ne ko kuranɛ ko n ɲɛ bɛ seli tapi min dalili la kesigi filɛ min ka ten a y'a sɔrɔ nin seli tapi kura bɛ ne kun kuranɛ n ka kuranɛ bilenman ye nin kalite jazayiri nin n ye giribuya kɛ ni kuranɛ min o kuranɛ bɛ ne kun ne y'o kuranɛ bɔ o yira a la n ɲɛ bɛ nakɔ n ko ne yɛrɛ ye giribuya kɛ ni kuranɛ min ye sizani sugulelakaw de ye ne kalan n ko a kuranɛ filɛ nin ye ne bɛ ka yaala n'o de ye n ko mɛ k'o ta ka taa yaala n'o ye dugu kɔnɔ ka taa misiri la k'i bɛ t'o kala ka tila ka n'o bila o ma di ne ye min bɛ misiri la n'an taara yen n b'a kalan ko misiri mɔgɔw kama k'e de y'u ka kuranɛ ta n ko ne ye n ko ne dun bɛ ka wazuli kɛ don o don n k'u m'o fɔ ne ye n ko mɛ a ye n tɔɔrɔ n ko a ye n tɔɔrɔ ko fila ne n bɛ seereya ala ɲɛkɔrɔ n ko ne hayidara ka kalanden ye ne bayakɛla a ma fɔ ko ne ye suɲɛni kɛ yɔrɔ si fo misiri kɔnɔ fo kuranɛ fɛnɛ olu ka tila k'o da ne na n k'a ɲɛ bɛ sɔrɔ bilahi talahi n bɛna kilisi min f'i ye kana maa tɔgɔ fɔ mɔgɔ tɔgɔ don yɔrɔ bɛ kilisi in na koyi mɛ ne ma sɔn k'a fɔ bilahi ne mamuso ko a ye ne to fɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ u bɛ ɲɔgɔn danga sisan i y'a faamu ayi wala ayi sisan n'a ka di i bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ fɛn bɛɛ de y'o ye o fɛn bɛɛ de y'o ye mɛ e bɛna i kɛ jugu de i ko jugu de i t'a fɔ ko karisa dɛ parce que n'i ko karisa mɔgɔ dɔ bɛ k'i ladi o t'i jugu ye dɛ adamadenw caman di nin de faamu yɔrɔ n'i ye maa o maa ladi ni ko y'a sɔrɔ a b'a fɔ ko karisa dalila ka nin fɔ ma k'a sɔrɔ e de y'a ladiba ye o la sisan ne hakili ne ko n jatigikɛ ma n ko karisa n b'a ɲini fɛ i bɛ misiri bila waati dama dɔ ko k'a bila n ko bɛna taa tugu ninnu na a tɛ duga
ngo me minyini fe misiri bla de billahi ngo misiri bla akwaya me Mamadou ngo tu bismillah suruku dugutiki suruku jamanatiki jikura fama ne Dirisa Sangare Ayatollah ye jakuma waray ni fema ala dun fengana ne dun ni fema kira dun fengana ne dun ne ko ala ne ko akira tu bismillah suruku dugutiki suruku jamanatiki jikura fama ne Dirisa Sangare Ayatollah ye jakuma waray ni fema ala dun fengana ne dun ni fema kira dun fengana ne dun ne ko ala ne ko akira Mamadou ne tile saba kenna tile sabana do alimami mi no yafo sanili kuma bolo sanili ya bi ka se vura kari fo tara na do rasul alimami o kofe misiri wela min da folo yafo onnedo mi folo yafo negeso o de ya bi ka tege do negeso iriona tege dingoni akabo hakilima billahi negeso iriona tege ke tugumina aya tikedi akizdana ne ga jati ga nana ne fone ganata misiri la de alsa imado dinanga do bi ka so imado abeni Qur'ana chenya fa ayete ngo wallahi dinanga do bi ka so imado ne dum sendi ngo fendo de intoro halu kunga nwele kan nyini nga yala ye Qur'ana tabi kata kalama u fam mais ngo nya don haydara kalandi am menna uti kan ngenga ba misiri na parce que tisi nu ngenga bo ala kana fla ko misiri do de parce que nunga misiri no misiri ute kwa ne yambolo da la ngale na ala la mo be tema dala kata misiri wala billahi mo ko tiselala ni yambolo dala billahi mo be tema na kata misiri wala uti do ala ngunga ndoke ngumme mitatu gunu na ubina do ngwayo nana ota yelema ko ote client mina yelema aya lame klisi bo me nyove abe ya kire me do de bina faraka sisa ngalo daran na mi fe sisa ye tatu gunu na ko mi fe stanga jeya klisi bi ma jeya awo be na fo ni ya si kala kika jeya chum na la bigia ni suratul yusuf kala kika jeya kula ibi jeya ya fa moi mais klisi bi ma jeya ne mom so ya telefoni akotu bismillah surugu dugutigi surugu jamanatigi jikura fama ne Dirisa Sangare Ayatollah ye jakma waray ni fema ala dun fengana ne dun ni fema kira dun fengana ne dun kle bora bolomo kumbe kalo bora bolomo kumbe masami ye o dakeneka o masaka nin ko en da keneka ne ko ala ne ko akira yoro mi farala ka sisa kle bora bolomo kumbe kalo bora bolomo kumbe masami ye o cien da keneka o masaka nin ko en cien da keneka ne ko ala ne ko akira ne nyada salu don dola adugu sugu ye dimashi dunya ye mako tale sugula dumisani nana do misiri kono ka Qur'aneta ulu ye Qur'aneta ko bi bo misiri wella be se misiri dala akilinda tege macham karon ka bo walda ka obama bojila kasoro ku tege mina gato ujati lala kata Qur'ana nombe soroy hey Mamadou odo de jugara odo toy fitrina na saliminge misiri wella ko Qur'ana oyira ko ja ko gerebu de menu meteme no ko Qur'ana nduk mo lugulo ko Qur'ana nduk mo lugulo orani be karon ka chorba da wullate ka fanani ke misiri kono mikoro bala almam kele ka salam bla mikoro ma fa ko yoro dugo ubina ke wulla ka wuli nyona donc ma tando ma fo dina ngen do tando amu air changer andi air changer kaddu nyona misiri kono wen nani da nyonga iba ko misiri et puis dugu de global hein parce que olu nyine naka micro fa ya fa olu nyine naka micro fa micro nundun pourtant a misiri nu shatana misiri do be ka micro régler ka keliki halu nyona sella abime na utara nyon neni o micro korodun karawoke ala ene wasa o keraminge manga maba shufe sabo jigina doro gendarme chokroba intara ne jatinglala
atara ne ma ko karamɔgɔ kɛ a ko i fama n'an ka misiri ma dɛ ne ko wa ayi n ko komi an bɛ wazuru kɛla an bɛ tourner misiriw ni ɲɔgɔn cɛ o n ko a bɛ se ka ko a k'o tɛ a ko n ye cɛkɔrɔba ye o dama tɛ a ko ne ye faama de ye ne ye ko caman ye ne ko han a ko walahi a ko i b'i jo fɛ ne ko yi a ko balaw min b'u ka misiri in kɔnɔ ko ne nɔ don ne ko ayi n ko ne nɔ tɛ a ko ko karamɔgɔkɛ a ko i kalannen don nka ne fɛnɛ tɛ kunfin ye n fɛnɛ ye kalan de kɛ puis n ye cɛkɔrɔba ye a ko ninnu min nin kuranna ko in f'i ma don min na a ko ni karisa de y'a fɔ mais anw ye retraité ye t'an jate ni karisa de y'a fɔ n k'u ka t'i ɲininka u ma sɔn a ko nka n bɛ fɛn min f'i ye mɔgɔ bɛ se ko la i b'i tɔ to i bɛ sabali walahi nin de kama cɛkɔrɔba in ka nin kuma in na mɔgɔ bɛ se ko la i b'i tɔ to i bɛ sabali o de la ne ye ninnu to yen sinon a y'a sɔrɔ denmisɛnniya vie min bɛ ne na ne tun bɛ ko da ninnu kan a tun bɛ don histoire la Mali la a bɛɛ n'Ala cɛ n t'o fa o mais n m'u ko daw kan a tun bɛ don histoire la wa billahi ne fɛtɔ filɛ ka kilisi min fɔ a ye ne ye suruku dugutigi ye ni mɔgɔ y'i dabali a ka segin a ma sur place suku dugusɛjɛ cɛ nin don n y'o f'i ye nin suruku dugutigi nin de kama cɛ dɔ ye san 16 kɛ Europe san 16 a ma se ka na don min na a ko ne k'a kungo lajɛ n ko lajɛli tɛ maa mago ɲɛ tiɲɛ tɛ quoi a ko lajɛli tɛ tiɲɛ n ko lajɛli ye tiɲɛ dɛ mais n ko mais minnu b'a fɔ a ye ko n bɛna ka kungo lajɛ k'i bɛ na n ko ni lajɛli tun b'a ɲɛ ɲama i nana n ko yɛrɛ k'a b'u fɛ n ko ayi i b'a fɔ karisa bɛ se ka n dɛmɛ cogo di a ko ne bɛ se k'a dɛmɛ cogo di ni min ka di ne ye ne y'a fɔ a ye a yɛrɛ se b'a ye a y'a kɛ ne ye nin suruku dugutigi in walahi billahi Muhamadu ne ma fɛn wɛrɛ caman ni suruku dugutigi in tɛ nin y'a kalan ala ka ala ko tiɲɛ y'a kalan dɛ n y'a kalan fo n yɛrɛ y'a dɔn ko n y'a kalan a y'a mun mɔgɔ de kɛra sababu ye a yɛrɛ ka patron dɔgɔnin o de kɛra sababu ye ka tila ka wari d'a ma k'a ka n'a faso la k'u y'a mɛnɛ faso kɔ kojugu suruku dugutigi don mɔgɔ dɔ y'an wele nin live kelen kɔnɔ a ko ale bɛna kɛ a fa kɔrɔkɛ de y'a dabali k'a fiyɛ a ko mɛ billahi tile 5 kɔfɛ suruku dugutigi de ye ale ɲɛ yɛlɛ ka dabali in bɔ ale la k'ale ɲɛ yɛlɛ ka tila ka mun kɛ min ye ale dabali de sɛgɛrɛ o ma f'u y'a wele telefɔni na ka telefɔni passe o ma o ka sɔrɔ k'a fɔ k'a ka yafa ale ma suruku dugutigi don n bɛna d'i ma an bɛ tɛmɛ muso dɔ fana ye wele kɛ a ko walahi Atula i ka suruku dugutigi ye tiɲɛ a ko suruku dugutigi min ne de tun bɛ k'a kɛ k'a di n dɔgɔnin ma a ko n y'a kɛ k'a di n dɔgɔnin ma min kɛ an ka mɔgɔ 3 de banna u taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛɛ taara dɔgɔtɔrɔso kelen na ko muso kelen da tilala ko ko bana min filɛ an na nin ye ko gazan tɛ dɛ ko parce que k'an ye karisa de baara k'o de segin ma a ko billahi a ko ne ma dɔwɛrɛ di n dɔgɔnin ma suruku dugutigi wa ko nka k'a sɔrɔ n b'a d'a ma don min na hali a dan da la k'a ko Facebook ka fɛnw don voilà parce que yɛrɛ b'a fɔ ten ko réseau ka fɛnw don ni ko réseau ka fɛn don ni dan da la kana ta fiyewu wallahi billahi n m'a ɲini fɛ nka ni dara la n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don a la a faamuna Atula bɛ na nin dalilu d'i ma suruku dugutigi a yɔrɔ dɔ bɛ mɔgɔw ɲami n bɛna fɔ k'a walawala tu bisimilahi suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama dɔw b'a ko getura faama walima jitura faama o tɛ jikura fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ a ma ko jizo b'a dɔn wala jizo de ye jikura ye a bɛ na ka balayila de ni jizo i bɛ Europe yɔrɔ minnu cilen jizo de b'a kɛ o maa si tɛ s'a la a bɛ n'a tilala da a bɛ sɔrɔ ka nkalon da mɛriw la dɛ nin yɔrɔ kun kan ka jɔ dɛ nin fɔse kun kan ka bɔ dɛ tiɲɛ tɛ koyi n'ale mako jɔra ko la a bɛ kɛ de maa tɛ se jizo la ni jizo nana ka ko kɛ a b'a ka ko kɛ ka tɛmɛ maa si tɛ s'a la kow bɛ na ten de n'a fɔra suruku dugutigi caman t'o kɔrɔ dɔn suruku dugutigi o de ye koba ye yɔrɔ b'a fɔ ko waraba de ta ye kungo ye suruku de ta ye fɛn bɛɛ ye suruku garisɛgɛ sugu dɔ b'a la a tɛ foyi la suruku garisɛgɛ e m'a mɛn ko karisa garisɛgɛ suruku garisɛgɛ ya i b'a dɔn o ye min ya misaliya la ne bɛ n damanda la sisan mɔgɔ kelen ka n dama se fo ka na se sanu ma sini an bɛ taa sanu bɔ e bɛna fara o kan i bɛ taa bɛn n'a ye o fɔ ma ko suruku garisɛgɛ mɔgɔ kelen ka ko dɔ labɛn sisan a ko selen ko a jama e bɛ taa bɛn o ma walima dumuni mɔnen ka taa bɛn dumuni kɛtɔ a fɔ ma ko suruku garisɛgɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushuru ko suruku bɛ yaala ni kuranna haya in de i y'a faamu o kuma na suruku kungo masaya belebeleba min b'a bolo fɛn t'a sɔrɔ boli la ayi suruku fɛn t'a sɔrɔ waraba bɛ sogo minɛ a b'a joli min ni suruku nana o b'a sɔrɔ o b'a bɔsi a la k'a dun waraba n'a ka warabaya a bɛ sogo minɛ a y'a joli min ni suruku nana dɔrɔn o b'a bɔsi a la mana suruku ye suruku dugutigi suruku jamanatigi ale bɛ se k'a ka jamana bɛɛ kɔlɔsi suruku bɛ bɔ yan ka taa ka cɛnni kɛ segu su in na
kana walma surugu boya ka taa segu shuina ka tila ka segana surugu ye fɛnba ye ko surugu ye dugutigi dugutigiya damate ko a jamana tigi do ya faamu ko a tɔgɔ ye di jikura faama yɔrɔ y'o fɔ jizon de koyi an b'a fɔ ko jizon a bina i b'a sɔrɔ san bina ya mɛ woyo de bina sa o ma ya maa tɛ s'a la ko ne karisa ye jakuma wara ye i bɛ jakuma wara dɔn caman tɛ jakuma wara dɔn ne bɛ kilisi min d'a ma a y'a kɔrɔ lamɛn o tɛ jakuma wara dɔn jakuma wara kɔrɔ ye min jakuma dɔ don kungo kɔnɔ jakuma kɛlen ka sokɔnɔ jakuma gosi n'a ko ka gosi k'a bugɔ kɔtɛ a jɛlen a fɛ ka den sɔrɔ kungo kɔnɔ jakuma n'o ye sokɔnɔ jakuma n'o ye den sɔrɔ o fɛ o de y'u wele ko jakuma wara i y'a faamu wa ni a nana so n'a ye mɔgɔ ka sɛdenw minɛ n'a y'a gɛn a bɛ yɛlɛma kungo kɔnɔ ni kungofɛnw y'a tɔɔrɔ a bɛna so ko kuma kɔrɔma de don ko dabalijugukɛlaw ani ne ɲiw ne bɛ olu cɛra ni dabalijugukɛlaw bɛ n'u ka dabali kɛ tuma min na o b'a sɔrɔ n den ne ɲiw bɛ n'u ka ko kɛ tuma min na o b'a sɔrɔ n bɛ yen ne ye jakuma wara de n bɛ yɛlɛma de a kɔrɔ yɛrɛ n ye jakuma wara yɛrɛ kɔrɔ foyi t'a la n mamuso ye min fɔ ye ko ne bɛ yɛlɛma adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛma min don e bɛ n'i ka kojugu kɛ tuma min na dɛ o kojugu b'a sɔrɔ n den i bɛ n'i ka hɛrɛ kɛ tuma min na o b'a sɔrɔ n sira ye o de ye jakuma wara ye i y'a faamu wala ko ni fɛn ma ala dun ne ko mama dɔn ala dun fɛn jumɛn bɛ wala ko ni fɛn ma kira dun fɛn jumɛn bɛ mɔgɔ kamana ga b'a sɔrɔ hakili dumantigi dɔ bɛ n'a fɔ sisan ko tumu parce que ale ye kiraya filɛ farikolo de ye kiraya tɛ farikolo ye kiraya ye kɛwale dɔ de ye adamaden u t'a faamu parce que n'i ko fɛn ma kira dun u bɛna ye kiraw ma saya ma kiraw dun ayi saya ye karisa de dun nka saya ma ka kiraya dun ni saya kun ye kiraya dun dɔrɔn an kun tɛ tugu kiraw la an mun ye o munna an bɛ ka tugu la parce que mɔgɔw dɔnni t'u la koyi karamɔgɔw bɛ k'a fɔ ko kiraya ne bɛ tile k'a f'i ye n ko walahi bilahi u b'a fɔ ko kiraya dɛ nabiɲumanya u t'a dɔn wallahi parce que u ye kiraya nabiɲumanya hali n'i y'a ye ko wahabiya caman fililen don nin yɔrɔ in de don quoi parce que olu ye kiraya nabiɲumanya ye u y'a filɛ adamaden yɛrɛ de ye quoi k'a sɔrɔ non a donnen de don adamaden la adamaden bɛ sa ka taa k'a to yen a b'a ka baara kɛ n'i y'a ye k'anw b'a fɔ ko kira muhamadu b'i ye anw di muhamadu farikolo in ye sallallahu alaihi wasallam bali a kiralama in dɛ farikolo in taara k'o to o de b'i ye hali sini a b'i n'a fɔ mɔgɔ minnu filɛ nin u bɛ ka ne filɛ Europe sisan minnu filɛ ka ne filɛ Asie sisan fɛn dɔ de don o ye ja in de ye o ni ne yɛrɛ tɛ kelen ne yɛrɛ sigilen filɛ Mali la yan Bamako kɛrɛnkɛrɛnnen la Gana n bɛ n ka so kɔnɔ e ka telefɔni ci k'a yɛrɛ kɛ tan e bɛ na ne y'a kɔnɔ wa o nka ni heure la e de ɲɛ bɛ n'a kɔnɔ e de tulo bɛ na kuma n'a kɔnɔ ayiwa fo Angleterre dɔw bɛ k'a filɛ fo Angleterre olu ɲɛ bɛ na fo Angleterre ni l'heure la mais a k'a ka telefɔni ci a bɛ ne ye yan mais n'a ma telefɔni ci a tulo bɛ ne kumakan la wa a ɲɛ bɛ na wa ne yɛrɛ de don a k'a fɔ ko kira Muhamadu b'i ye nin yɔrɔ de don kiraya in ti tunu jurumu de bɛ don an n'o cɛ bilahi talahi a tule de filɛ k'a f'i ye kiraya in ti tunu i y'a faamu kiraya in ti tunu mais jurumu de bɛ don ani kiraya in yeli cɛ mais farikolo in bɛ tunu ne ko ala ne ko a kira o ye ko laban ye n'a fɔra ko fɛn ma ala dun fɛn kana ne dun fɛn ma kira dun fɛn kana ne dun o bɛ n'a fɔ kira ma dun ala kira ma dun dɛ ayi kira farikolo de dunna mais kiraya tɛ dun anw bɛ ka tugu fɛn min nɔfɛ o tɛ farikolo in ye o n'o tɛ farikolo taa kuma min na san ba kelen ni kɔ mais an bɛ ka tugu kiraya de nɔfɛ a t'o différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na an b'a ala deli ala k'an bɛ sɔn ma numéro live n bɛna aw ta sisan a bɛ don ne ka page kɔnɔ yan y'a ye page yɛrɛ kɔnɔ n'a donna a bɛ ne ka numéro ye parce que tuma dɔ an bɛ siran ka numéro bila n'a ye numéro bila mɔgɔ caman bɛ yen kalabanji mori kalabanji olu bɛ yen u bɛ k'an ka numéro ta i b'u wele ayatollah don ayatollah don walayi ivoirien muso dɔ bɛ yen u ye wari min bɔ a kun a ka ca dɛ e fɔ ayatollah don yɔrɔ n y'a f'i ye u ye 200 de bɔ a kun a ko ayatollah ne ye wari ci ma ne ko ne n ko ne tɛ ne ye wari ci ma a nana sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ Côte d'Ivoire Orange Money ko n'anw ta tɛ kelen irisi de bɛ d'i ma i y'a faamu o kile u ka Orange Money garantilen don ta ye a taara ka irisi de ta k'a lajɛ a y'a sɔrɔ wari in yɛrɛ ma ci ne ma nka cɛ a y'a tigi wele ka kɛɲɛ a ma sɔrɔ parce que a y'a bila numéro bila listinari kan a sɔrɔla k'a ka numéro in di ne ma a ye numéro in di ne ma ne ye cɛ wele cɛ b'an ka réseau in dɔ de la a bɛ fɔ Moti Yaba fɛ a yɛrɛ ye karamɔgɔ ye bon a lajɛ
olu bi ne ka don ne ka live kɔnɔ ne y'a ko n tɛ sɔn ka numéro bila fo n kana n yɛrɛ kana ɲɛ jɔ TikTok la kuma na ni ninnu tigɛra o la ni mɔgɔ ye numéro bila b'a b'a fɔ a effacer ka bɔ yen nin tɛ ne ka numéro ye parce que i bɛna numéro dɔ ta ko Atulaye ta don ta tɛ n'i donna n ka page kɔnɔ dɔrɔn fixer le numéro bɛ kɛnɛ kan ye ala k'an bɛɛ sɔn a ma an bɛ kilisi de la su in na to bisimila n'i fɛ mɔgɔ ka dabali ka tiɲɛ ka b'i kɔ se tɛ ne ye dabali tɛ ne ye setigi de Ala subahanahu wa taala ye i y'a faamu an balimakɛ setigi de Ala ye ne tɛ se mais sababu bɛ k'o la ni dabali jugu b'i kɔ walima siri jugu b'i kɔ i yɛrɛ sirannen don nan n'an ka dugu la a bɛ kɛ cogo di Ayatulaye ta in kɛ wallahi nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ wallahi ne m'a fɔ dabali tɛ ne minɛ parce que nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ mais dali na alikuranɛ bonya na ne ye ka kilisi min d'i ma billahi tallahi n'i ye ne dabali su fɛ ni dugu jɛra a bɛ segin ma wallahi wallahi nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ dɛ a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ sen na parce que diɲɛlatigɛ yɛlɛma yɛlɛma ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ ka fɛn dɔ tiɲɛ o de kosɔn dɔw b'a fɔ Atulaye yɔrɔ ni nin ye nin kɛ ka ban foyi tɛ se la bilen ayi o ye nkalon ye bilen ne t'o fɔ diɲɛ ni si e bɛna ko dɔ kɛ ko dɔ b'a tiɲɛ o voilà karamɔgɔ o garanti tɛ n bolo dɛ foyi tɛ se min na bilen o da ye Ala ye nka adamaden kɔni n'i ye nin kɛ cogo o cogo don dɔ la i bɛ se k'a tiɲɛ ne y'a tiɲɛ ayiwa dɔ bɛ se ka ko dɔ k'i la mais suruku dugutigi a kilisi ta dɛ i k'a kalan tulu la siɲɛ 21 n'i ye cɛ muso ye siɲɛ 28 ne ka kaliwa kɔnɔna na e k'a jate